Nitara sigila, egi kuma chogodo dunya e korosiliye. Nitara sigila, egi kama chogodo dunya e korosiliye. Parti, ha? Atontato bawalan kanu. Ih, o tla fa yere la. Oh, bada. Ana yara bada. Ne ba globe la. Ana tu globe. Depuis dugu jere kuma ni bara fitini ndo la bi o tla bi dugu jea. Ay kum sura ne masno ba. Sura e masno ite foshi la mama ko lo ci ko dala. Bi dugu je. Nyama shini ba yela. Shini ba jo shika nyato ko di. Neri ganna se désormais ka soma yoro ma jo shide club ala. Femme. Wallahi way. Wani te mogo shi élevé ko ni kamele ni be mogo toro sa na delengan to ya leno élevé re mogo to arasa no ko le mi yere ba kuna abib be dusu ka shege ka mogo faka fu mogo yere be nani ni e ka no di iga mogo nyana mama cheni de ja chawle abi yela yere ma ni koni ni be kisa de dokun wallahi ndale ndola ni me dorokuta abibu yere iti nyakle muso ni ma ka muso furu ka di ma ni denye na mampai ere be lenko la shuni clé ado ere katreli alisa yere kele fle sokono suno kolani okorote balu baga be ela e mo do ne saran segena ne efa ku yake eta nyogone afo amme yorom na bi amme sino kata deyere ke ati seke esaguna ko foshike ate do nyena dafe
bɛna dusu kasi kɛ ka ne faga. Nse Aisha somɔgɔw dugu ɲuman jɛra baasi t'i la kɔni. Aisha ne yɛrɛ tulo bɛ maga la depuis kɛnɛma e mun kɛnɛ na kuma la. a bɛɛ tɛ dangaden de ya. e ma e mun kɛ. Élevé wa élevé de yɛrɛ dɔn bali kɔrɔ marabali. Pédini ta. Gardien kɛ ale de nana yɔrɔ jɔsi la télé k'a la dugu jɛbali mɔgɔw da la ni cɛ ni fɛn min bɛ kisɛ ne dɔ kunu. ne ma dala n'a tɛ fɛn dɔ tɔ ma. I ɲɛ t'a la ne yɛrɛ bɛ siran nin ɲɛ n ka ba ɲin wɛrɛ de. ne t'a dɔn Abibu bɔra ni nin ye yɔrɔ min na ka na wa. ani Abibu bɛɛ ye mɔgɔ nasuguya kelen u bɛɛ ye mɔgɔ nasuguya kelen n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn walayi n'a ma ɲin wɛrɛ n'a jasigibaliya dabila a bɛ taa ka bɔ yan nɔ ne tɛ nin ɲɛ ne tɛ denmisɛnnin marabali ka ko la e tɛ kunkolo mɔdɛli min yɛrɛ b'a kuma Walayi. nin ye mɔgɔ maralen ka kunkolo ye daraka dumuni. awɔ ne yɛrɛ taara ko ne bɛ taa wele ka na i ka na dumuni kɛ. walayi n dɔgɔnin ala ka hɛrɛ k'i ye koyi nse na an ka taa dumuni kɛ. Aisha ne k'i ma n'i ka to ka na ni bɔli ni sɛbɛlamaw ye daraka duyɔrɔ la sa. ma n bɛna taa bɔli ta. nin tɛ anw tile ye o nin bɔli ni lagafulen ninnu na ni bɔli ni sɛbɛlama ye. ma yɛrɛ kɔni. nin tɛ bɔli ni kalama ye ni nin sɔgɔmada in na ta an bɛ nin bɔli ta ka na ma. ayi an bɛ nin kɛ tan sɔgɔmada in na sini kana ɲina ne ko e cɛ dun ye. ma bɛ sunɔgɔ la. k'a lawuli de. Aisha, como courant tigɛra dɛ, ka taa lawuli wa. bi wa dugu jɛ yan. ma dala la ma mɛn. ne ka foyi t'o la tɛbɛ ka taa lawuli de. ne taara lawuli ma ale o de kɔrɔ fɔ. ne ka kumakan wa e cɛ kumakan walima i bɛ siri i cɛ ɲɛ ka tɛmɛ ne kan ni Aisha n bonya tɛmɛ i ka taa lawuli ne ko mami dun ne. a bɛ sunɔgɔ la. su ban réseau connexion na taa ko ne ko k'a ka wuli sisan. ma bɛna t'u la. ni mun ko na sugu ye n'a fɔra ko fɔlɔ an de tun bɛ soli ka wuli fajiri mais sisan bidenw 10 heures b'u dalen sɔrɔ sunɔgɔ la o ye hɛrɛ o yɛrɛ bɛ mɔgɔ garisɛgɛ nakasi de n bɛ min fɔ walayi a tɛ kolokolo ne dala yan ne saran tɛ a tɛ kolokolo ne dala yan u lawuli u bɛ na n sɔrɔ yan min bɛ n kun ni kan cɛ n b'o f'u ɲɛna ni mun ye kɔngɔ yɛrɛ tɛ ne la n b'a to kɔfɛ la. bidenw kɔni ɲuman t'a si la an b'a kɛ cogo di an bɛ dugawu kɛ an ta ni walitaw ye ala k'a bɛɛ dɔn sagona dɔw fɛ. Marwa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ne ko mun e ti ja sigi de. An sɔgɔma. Ani via mama yɛrɛ dɔn bali kɔrɔ t'a tiɲɛni. E kun bɛ ka mun kɛ dumuni kɛ yɔrɔ la? Ne dun bila bɛɛ t'a dɔn. E ye dumuni kɛlen ye? Mɔgɔ ye dumuni kɛ fɔlɔ? E cɛni wo i t'i yɛrɛ lamara ba. Adamaden yɛrɛ bɛ se ka taa caraki ta? Ne marala sanni san. Wallahi sankaw kuma sulu. San yɛrɛ mago t'e la yɛrɛ wallahi. A jɔlen de kɛ. N'i ma taa ni kunkolo ta tiɲɛnen b'i kun. N'i ma ni kunkolo ta tiɲɛnen b'i kun, i kelen ko fatɔ dunna. Mari wa i tɛ fɛ la. Allah.
Où est ça? Mari bi wele ni tiki wele. Papa. Où est ça? Ma bi wele. Uma courant de gara. Awa kuran tigera. Imoro abibu yene faga. Mugo bina ni niye kana ni ndi mugo ma. Inga bona. Hey, ne. Neku. John ne tele kala. John ya kala. Tele kera la. Ale ke bay. Yoro don bali koro. Dusu kashi ne faga nga songono koy. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aïssa, sotigi flabe do inkone ano. Mogo bina ni di mogo ma. Febe ni ba be fire. Ndali do la wala ni ba fire. Anye nye de blini ba ku sure. Ne be sira ni nye. Ni be bora ka toto ninkele ndali mbala kone ni beneke shui. Wallahi afonga nga da so kondala ka kleke fuka fuko mogo nana. Suno kone nene ni tiseka kile ba nyokonga. Amana bla ka fe nunu na be mfafu. Nego Aisha. Mani sokoma. Mse. Nego mami. Ni eta to la de école la. Awo ma ma se ko sebero. Jume wi. 7h40 drone bi. Oh, abedo jume. Ma me do 8h. Ndogoni. Ibe ga ki yere la. Ebe boya. 7h40 kata se école sula ka ben 8h. Ma kanulu bege kuma ko isa mo français meshiri bankuna ali ni manti ko sebeo eta ku iga kala ne wa eta ku français meshiri ku iti yere ke mo ya dogoni ma français meshiri jamani no so manti ne o eta ku iga doni ya nyini ne wa eta ku meshika jamani ya wala ele be ka kurdi meshima neko nte fe ki wuli to ene nyoko na erla ni mo ko mso ya te joya ide Soliga wuli fene ka to wa chi doke. Ete se ka to wa wuli ka dara kani gla. mi mai se opera gela ta on e furu la jome ta ke nona. Mi nyini nga jome ta ke nona. ma ne kontina fuche ma jem te para gela ta ala ka cha nyuma no wai warti ki bate. Ala ka no wai. mi na ma u matara ka ko intu no de finya no. Woni mo goni ate jonya ko ndo goni. Dara ka ko. Eso la ka wuli ka dara ka do gla na bile. ma ere de maka go so ngere ne ma muni bi Ayi ne dama ka gun kwe. Ne ti se kan dama ja e koro ko ila kare. Nti se mami. me ma ne funa ma dara ka to bi so ngona ya no ne ko roge musubi ne bi se ka dara ka plan to Or me koro ke muso e joni. me ma ni jonte ali ko ni ali kan dara ka plan ga tu O famia. Ni fene tarita itala. Papa. Ite wili bi mama blagi wele. Ni ma fungu ne be nara. Wili sa. Oni ma fungu mena, ta fungu ma na go mena. Eri na mo dalo sura aslo lo ga mo la wuli mna. Ni ma fungu ne dalo no yana na la wuli. Papa. Ita la je wato bo yala la ti papa. E wo dipi 21h do lo. Dundo le wo dipi no la fe papa ite. Wo ite sabali. Ika dobo yala ina. Otola papa ni mu ne yela le. Papa. Papa. Ça va ça comment faire ça? Mai. Papa salon. Papa. Na me ça papa. O metun. O ga dem ga mu fiena papa e ma mea. Papa dobo yala ina sa papa. Don wala emi boale te shura fona dun so kona na tan ni mu ne yela. Yo so na be te ko na na do fam fa. O doron to papa. So na be te. Tano de bi bolo kana ma. Fante na bolo kana. Wan bo wala de bi no fa mu ne tikina papa. Papa. Ite fle doni.
tɔgɔ cɛw bɛ ne ka kare kɔnɔ bɛɛ b'a fɔ ko ne tɛ ka e minɛ ka ɲa alors que o tɛ o t'a kalama de papa to y'i kɔfilɛla dɔɔni sa hali n'a sɔrɔla man di ye to y'i kɔfilɛla dɔɔni sa papa o bɛ fɛn wɛrɛ de b'i bolo kɛnɛma yan o ye sira o tɛ ka sira o yɔrɔ n'a fi ɲɛna ne ɲininka olu kuma ninnu na o ye ka sira i faamu i ne ɲininka olu kuma ninnu na mun na ne kɔni t'a dɔn ne ye fɛn o fɛn kɛ la tɔgɔ cɛw bɛ ne ka kɛnɛma e yɛrɛ b'a bɛɛ dɔn papa tɛ ne y'a fɔ i ka kɛnɛmamɔgɔ ninnu ka kuma bɔ ne ka kuma la yarɔ kɛnɛmamɔgɔ an ka furu mun b'olu ɲɛsira la olu b'u da yɔrɔ la mun b'olu ɲɛsira la ou bien i tɛ taa olu fɛ yen nɔ u k'i furu ka di dɔw ma e bɛ kɛnɛmamɔgɔ ka kuma fɔ ne ɲɛna mun na yɔrɔ n y'a nin kuma ninnu f'i ɲɛna i yɛrɛ na nin kuma ninnu fɔ ne ɲɛna yɔrɔ walima i bɛ k'i tugu dɛ papa n jo t'a la n'a digir'i la i bɛ yafa n ma ne t'a fɛ ka fosi de kɛ mun bɛ don e gasi la hakɛ to y'a mɛn n jo t'a la wuli an ka taa ma dumuni filɛ tabali kan an ma ne ka récréation wari to récréation wari ni y'i yɛrɛ dege soli ka wuli la don min k'a dɔn ko seli misiri kaɲɛ fɔlɔ k'i kan ka wuli ka seli mɔgɔ mɔgɔ bɛ wuli ka seli misiri kaɲɛ fɔlɔ la wallahi billahi ni garizɛgɛ ɲuman bɛ kili e ma de ko kɔni ne ne ina e ta ka fɔ da la n tɛ ka si jɛya kuma la a tatɔ lɛgɛ bɛ fagata hey i ta tigɛ a tigɛ i ka taa i b'o ma sɔrɔ k'i bɛ tila ka taa bɛn ni ɛri ye kilasi kɔnɔ nin deni bɛ ne tɔɔrɔ sa Aisha e de ma se ka foyi tobi tarakala Lipton kɔ Lipton bɛ mɔgɔ faga e bɛ se ka foli kɛ ne tɛ se ka foli kɛ o ye mun foli ye de o tuma e ka foli cɛfɔ ne ka foli dafalen t'i kan mɛ i kan ka ne foli wa ne t'i fo bi ne t'i fo mami filan tɛ ne ye koyi mami ne filan ye si kɔrɔ tɛ e kɔnɔ e bɛ ka segin denmisɛnninya de la ne tɛ ka segin denmisɛnninya la i b'an ka so de i b'an ka so de ne b'aw ka so awɔ ka ne to n fani ba fɛ ne fana tun bɛ e filɛ cogo min na ne tun bɛ ten tɔ mami denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ dɛ o si tɛ ne ka sira ye mami t'i sabali ne tɛ sabali a lajɛ ba ye kuma caman ba in dabila sa ne kɔrɔkɛ bɛ yen e hinɛ de bɛ ne la kuwa taa a bɛ sanfɛ donc frère ne yɛrɛ tun bɛ kɛ ɲini mama wari ti ne ma sɔgɔmada in na yɛrɛ ko n bɛna taga ekɔli la a b'a ban ka wari ca cogo di ko ne ma wuli joona ka bɔ sunɔgɔ la dɛ hali mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka sunɔgɔ ni so in kɔnɔ yan bilen a wari minɛ ka taa merci grand frère ne t'aw ta ɲɛ koyi ne ta kun dontɔ filɛ nin k'e ka t'i cɛ la kun a bɛna na n'o ma k'a tɛgɛ i ta k'i cɛ ɲɛda lɛgɛli ye ma o tɛ sa ne ma fiyɛ na n ka bɛ ne dɔgɔya a ye mun f'i ma a y'a pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna ka ne dɔgɔ ko mun de kama ko ne bɛ taa ale ka sunɔgɔ tiɲɛ ne m'a f'i ya n ko a bɛ taa kasa mɛnɛ nin t'a fari kulɛri dɔn koyi i kɛ pewu a t'o ma a yɛrɛ dun nin a tɛ ka na a bɛ na de taa i ka ci la n sɔgɔma n sɔgɔma n se mama min na mun bɛ na cogo di k'i dimi wɔrɔ tantɔ n ye mun kɛ walahi abibu i t'i yɛrɛ kɛ dutigi ye han n'a fɔra e kamili kɔrɔ musotigi e de wuli kuma filɛ nin ye ne b'a kɛ cogo di ala kama i lajɛ ni yɛrɛ nin ye mun fini ye nin ye cɛ furulen fini de ye han ni muso ɲumanba in b'i bolo so kɔnɔ yan nɔ hali bi e de bɛ su ko fo ka dugu jɛ yala la o ye mun fiɲɛ ye nun kɔrɔ non tɛ sa e yɛrɛ ye ko in ka cogo min na e b'a dɔn ne ye ko jumɛn kɛ cogo di muso ɲuman tɛ yan i bɛ taa sɔrɔ i bɛ minnu kɔ kɛnɛma cancanca la hali olu tɛ da nin kɔrɔ mɛ ma olu de ne ka pilɛ o e ma bɛɛ n'i diɲɛ fɛn ta i tɛ fɛn fɛ i t'o fɛ o ye ma n'i yɛrɛ ka ko labɛn ne a muso wɛrɛ dun tɛ don ne ka so kɔnɔ yan n'i b'i tilen i k'i tilen n'i b'i k'a fɛ i ka k'a fɛ ne tɛ buramuso wɛrɛ dɔn koyi ni Aisha tɛ
wa a tɛ ku i la i ka i bɛ don ni bogotigi n'o bogotigi ye ne bara yan a bɛ bɔ so wuli bɔda fɛ inshallah a bɛ k'an ɲɛna yan nɔ ne ko ne bɛ Ayisa bila ko ka taa e wele o e mun fɔ a ma. mais Ayisa bɛ taa mɔgɔ dalen sɔrɔ a sunɔgɔ cɛ maa yɛrɛ y'a jateminɛ kɛ mɔgɔ tɛ taa joona Ayisa bɛ taa mɔgɔ sunɔgɔ fana cɛn a yɛrɛ y'a jateminɛ kɛ. ale de b'e bila k'e ka si ɲɛna. an bɛ sufɛ baara de kɛ. o mun baara. Abibu ye ne faga Abibu kɔni tɛ suyɛni dɛ. ne tɛ suyɛni kɛ. sufɛ baara o ye mun baara ye. Layilala Muhamadu Rasululayi Abibu. n bɛna siran n yɛrɛ woloden ye. mun ko de b'i la k'i bɛ sufɛ baara kɛ. mais bon bɛɛ n'i ka wari sɔrɔ cogo tɛ e ma ne se ka wuli ka jɔ ne se ka wuli jɔn. i b'o wari ɲini i b'o di jɔn ma. i muso kɔni tɛ ne jɔlen don n'o ka fɛn bɛɛ ye. e yɛrɛ i dala dumuni i dala fɛn bɛɛ. i mago mana jɔ min na ne de b'a d'i ma. o ye mun sufɛ baara ye. Abibu m'a faamu a ɲɛfɔ ɲɛna n k'an ma bɔ i la fɔlɔ. sufɛ baara ko nin ne t'a fɛ dɛ. ne se ka wuli joona n bɛ baara kɛ sufɛ de. La ilaha illallah Ala. maa yɛrɛ ye muso jagoya di ne ma sinon ne yɛrɛ tun ma pressé o e tun k'a to ne ma ban ne tun ma pressé e ma ne tɛna joona sinon ne cɛya muso de sa o sa ne nana so joona. tu Moriya e tun bɛ ka se ka mun de k'i yɛrɛ. mais ne tun ma pressé o ma. i kun ma pressé i filan bɛɛ ye muso ta k'i kun ma pressé ne de kun bɛna dumuni tobi ka d'i ma yan. parce que wari tɛ karaba ko ma ni ko min kuma sera o bɛ kɛ o ye. ne ko Abibu i yɛrɛ lajɛ dɛ e ti maloya Abibu kana lamaloya sigida la n'a fɔra su ni tile ne de bɛ misiri kɔnɔ ne ɲɔgɔnnaw tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ ka fɔ musokɔrɔba in tɛ foyi ɲa diɲɛ ma don o don misiri la taga ko kɔlɔsi de b'a bolo su ani tile mais e b'o denkɛ kunkolo lege e ɲɛ t'i kunkolo la nin ye mɔgɔ sɛbɛ kunkolo ye mɔgɔ jumɛn bɛ e ye nin na k'o bɛ e fara mɔgɔ ɲɛnamaw kan. Abibu i tɛ lɛgɛ dɔɔni so de bɛ dusu kasi kɛ ka ne faga koyi. Ala a fɔ ne sara n dusu bɛ suma kuma jumɛn. den bɛ n'a kɛcogo de don sa ma den bɛ se ka kɛ ba sago ye i bɛ den dɔw sɔrɔ mais olu tɛ k'i yɛrɛ sago olu se ka don i ɲɛnada fɛ bon an b'u mɔgɔw de la o. Abibu nin ye e de kumakan ye ne ma. maa yɛrɛ ye wuli ko fɔ a ɲɛna sɔgɔmada n'a ta ye. n'i ma taa nin jugu sago fini sama ka b'i la ni nin ye cɛ furulen fini de i b'a fɔ ɲɛna walahi Abibu ne bɛ e mara. maa yɛrɛ ka ko kolokololen ninnu yɛrɛ kɔni. i b'o fɔ ka taa de i b'o fɔ ka taa walahi hali ni muso b'i bolo walahi ma changer. La ilaha illallah Muhamadu Rasululayi ko sufɛ baara ka su bɛɛ ban cancanca la. o de Abibu ni gardien ni bɛɛ tɛ kelen ye ne bolo yan. sufɛ baara nin kuma kelen bɛna ne kunkolo wɔsi dɛ. o ye mun baara ye Abibu bɛ mun baara kɛ la sufɛ. Ala de b'a gindo dogolen don Ala k'a da kɛnɛ kan ne sara ɲɛ k'a ye n tulo k'a mɛn